aw ni ɲankuma a y'a dɔn ye sɛbɛn fila kɛ u bɔra journaux la mais o ye mɔgɔ minnu ye kalan kɛ u de b'a kalan ka tila ka interpréter bon dɔ b'a yɛlɛma k'a kɛ u sago ye pour que u ka se ka ne critiquer dɔw yɛrɛ b'a kuma ɲuman fɔ mais maliyɛnw caman ye n wele ka bɔ Mali la dɔ bɔra kɛnɛma ko ne k'a fɔ langue nationale ninnu la pour que olu ka se k'a faamu ne yɛrɛ k'a mɛn ne yɛrɛ da bon ne nana ka tribune fila ye kuma baw minnu b'u la k'u fara ɲɔgɔn kan k'u fɔ maliyɛnw ye kabini ye sɛbɛn ninnu kɛ kuma caman bɛ journaux ni radio kan dɔw yɛrɛ ko ne man ka kuma parce que n'i y'a ye sɔrdasi ninnu fariɲana o ne de kɛra sababu ye dɔw yɛrɛ ko dɔw fana ko ne kan ka kuma parce que sisan jamana a gɛlɛyara jamana kɔnɔ olu tɛ n kan mɛn est ce que ne bɛ na sigi tan n tɛ foyi fɔ kɔfɛ mɔgɔw bɛ se ka na ɲininkali kɛ ne fɛ pour que e ma kuma e kuma don donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n ko sisan fɔ n ka dɔ fɔ ka dɔ fɔ mun kan situation min bɛ Mali la bi bɛɛ b'a dɔn ka gɛlɛyara mais n'i y'a ye groupe fila de bɛ ɲɔgɔn sama sisan o ye fangantigiw u bɛ ɲɔgɔn sama k'u ka fanga sinsin ne k'u ma k'u ka Mali jamana de sinsin ni jamana sinsinra ma o ma n'a nana fanga la a bɛ baara kɛ jamanadenw n'a ma baara kɛ jamanadenw b'a gɛn mais kelen k'i ka fanga sinsin ka mɔgɔw bagabaga k'u don kaso la k'u bali k'u ka halina fɔ ne ma sɔn n'o ye groupe filanan ye mun ye o ye parti politique ni association ko kuma tɛ se ka fɔ Mali la olu bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que u ka droit ka sigi mais ne kuma n'u m'u kɔlɔsi Mali juguw bɛ k'i sigi sisan i b'a dɔn u b'a fɔ ko ni fara kɛrɛla yiri la dɔrɔn basa bɛ da kɔnɔ o de kama kabini u y'a ye sisan ko sama-samali cɛra jamana kɔnɔ terroriste ɲɛmɔgɔ ye message dɔ fɔ radio ni telew kan et puis jamanaw minnu b'u dɛmɛ u y'o kuma ka janse yɔrɔ bɛɛ la ko sisan k'olu terroriste bɛ min fɛ u ka bɛn u ni maliyɛnw ka gouvernement d'union nationale kɛ ko maa o maa n'a bɛ sɔrdasi ninnu contre la a kana fara u kan u ka se ka yɛlɛma don jamana kɔnɔ n ko a ye kɔlɔsi de n'an tor'o la an bɛ jamana dɔ ye min kɛr'o la terroriste ɲɛmɔgɔw hali a tɛ san kelen bɔ u ye kurtu k'a bila jamana ɲɛmɔgɔya la sisan bɛɛ b'a reçoit terroriste y'a bɔra la donc n'an m'an kɔlɔsi Mali yɛrɛ la o ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ ni sama-samali cɛra ka taa yɔrɔ dɔ la o jamanaw kelen ni mɔgɔw dɔ bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn kan ka terroriste ɲɛmɔgɔw ta k'a bila Mali présidentya la or ne b'a dɔn ko politique mɔgɔw fana n t'a dɔn a bɛɛ de mais dɔw b'a la u bɛ sɔn nin ma dɔrɔn u ka poste de ministre d'u ma an y'o ye 2012 la donc mɔgɔw bɛ politique la min bɛ sɔn bi olu ni terroriste ka bɛn k'an ka jamana mara n ko an ka hakili to a ka jan to an yɛrɛ la donc ne tɛ se ka jo di a si ma n ko min kan ka kɛ sisan fangantigi bɛ ka min kɛ u k'o dabila partiw ka sigi u ka jamanadenw ɲini comme an y'a kɛ assise nationale la assise nationale i y'a dɔn 87 000 personnes u ye farala ɲɔgɔn kan u ka baara ka maliyɛnw bɛɛ M5 mɔgɔw sɔrdasiw ani maliyɛnw to u farala ɲɔgɔn kan ka jateminɛ kɛ an ka jamana kan ka baara ka taa yɔrɔ min u ye ɲɔgɔn da lajɛ u ko fanga in kan ka sigi kalo 6 ka taa san 10 mais an yɛrɛ damada a ye ɲɔgɔn da lajɛ an bɛnna san 3 ka taa san 5 kan an ko san 5 bɛna kɛ négociation an ni CEDEAO cɛ mais o waati la bɛɛ kun ɲɛ dɔnnen Mali la k'u bɛna sanction tɛ ka fanga bi ala barika la ala ni maliyɛnw cɛsiri maliyɛnw bɛɛ sɛnɛkɛlaw bagamaraw mɔnikɛlaw commerçant entrepreneurs intellectuels bureau baarakɛlaw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka Mali dɛmɛ ala barika la o ma se an na
mais bi min te famu comme Maliens yu farale ñon ka kan deme a fansera ni yoro la an bena fen do ke mi be Maliens be décourager na wiye jatemine ke sisa Malien min be tugu fanga nofe u ka dogo Mali do africain be Maliens be ka Mali la jabe africain la muna parce que mogo dama u farala ñon ka fo ku be fanga mara fo terroriste ka ban jamana kono terroriste be ban doji me moga chitado minu be terroriste sponsorisé be continuer ku sponsoriser ku deme fantigi fana be so ku usago ke malla ne ko nte soma do bora ko ne manga kuma ko parce que femme be malila ne ni soda su dia sigi ye mogo ku ko hakili jigi ambena 2021 domina o ya soro jamana tambulu jamana be tlebi fedro koron fe jamana ti kaw Tombouctou Kidal menaka tawdini jamana ti hali président hali premier ministre hali gouverneur nu ba fe kata Kidal fuka wari sarati rusi nyamoye ko Francis Casson ko sa na ministre de la défense tara atara Kidal aye minya yela o rebe mogo fa bibina ayanga jamana bemne gouverneur B soda sube an kumbe kele ko de nyini do kumbe kele la konga election ke jona nan ku election ke watila o aye mogo minun gain uye wari min chuen u beno de faranyon ka mogo santuguni ka sigi fanga la ka continue ka Mali fere mais bibina comme Mali sigina Mali horaya sigirama donc an gan sigi sisa ka fo Malien ambeta chogo jume jamana beta chogo mini beka benka nu benaka nambe bara nyuma la koni mawoma na ya présenter Maliens Bata mawoma na ya présenter Maliens Bata mais ni amoke antoradron sekabe ode kama nkukumbe boka kuma Maliens ko hakilnado ne mason ni ma mogo kanga sigi ka kuma de mogo minun be institution kuna fana uku jantu yere la uka barake jamana dewu kana barake fangantigi dorande parce que fangantigi abe temewo me Mali te teme o de la ne tribune nun sebe ka mogo hakili jigi ka afo Malien we munde be senabi no politique ko ka dabla Mali kono ni jate mineke raison minun fora ne koni hakilla o manga fo ko dobe mimbe kurtu la ni jamana were deun partout bete donc ka fo parti ko kuma te fo Mali la peu mo shitse ka kuma o shitse ka faranyonka o koni mo shitse ka fo kisona noy maintenant parti be bar jugu minke wi cheni mindo anga tomo kado o de kama assise nationale la ukoku ka parti dogaya parti chara kojugu ni américain ni français ni jamana bawne parti fla saba nani durubula mais en fait parti keme nani million muga population obetami ne rekanto provincial ne parti do reçoit a membre be achité barala e bena foki bena jamana gouverner et ce qui est balou mi parce que parti do be gouvernement ere bu créer ou bu balo ni manga wulila dro bena sikitele ni fiona katakuma donc odi kama ka parti dogoya okoni ne sonoma mais kaka kira chogomina kake fanga ni kaso ni mado ibono no ne ko ntolade mogo kanga hodo fami hali demisinu na ko kibe mo dondo laibe biu dondo libe bana fuka ke che hali che na musu dondo lo bo faranyonko bo fonyonko donc mimbe malila sisa ne beto ka foye maladie infantile maladie transition abeka mode bo o molla ko chama mbese ka sorala na wira hakili bar transition folo M5 de keleke so da sunana kuna na kele dafa be tegrefuye me uye munke kofe mago mini kele reke uyu bla krefe
kata bogo minu ko kuta son yelama ka do Mali la mogo minu yafo kube terroriste no fe parce que kasedu bambolo do ere ko ni be ka bina kule be marfata ka faranyon ka gouvernement sigi o gouvernement kumbe baramila o Francis Sagode o de kama Francis président beto ka fo ko o président ka e baraminke kalo saba kono ko ibe ka moke sabolo la kono o be ka mugo hakili chouin parce que be baramina o kum kadi français mais yelema kera domina le 24 mai 2021 gouvernement sigira le 7 juin premier ministre nomera o dugu seje France wulila ko parce que lukumba fe ka dogo la uta befo ukumba fe ka président premier ministre président du CNC ka sugandi malien we kabini malien ko kute son wulila ka fo ko lu yerebe bo malla ko lu ka kele organisation min ko wa togo e barkan kulu be bo malla kata yor werela kam baga aflana comme ba fe ka collaborer ni jamana were kulu teson ko nayo ke kulu beta amfana kuma kukata parce que olu be a te fo nye malien abe santambo mugo be faga jamana be farafara et puis ay terrorisme minu mne anana do marfa min bubulu dumini min bubulu fe min bubula be France de la fende ay terrorisme domine ay fulaw domine hali Mali flake uto defu ube bo yoro era ubuta avion la kanu janse Mali la kaman ko est ce que obese ka sonko Mali fla be se ka wulikata dogono faga kamuso ka kono fara orse ka kewo me ubena ni ma were hali ni uka kuma kame ibadon ko malionti donc anko kun mom foye Mali la donc nuko kulu yerebe kubeta ukata ke mena utale ayen yero organiser mais iba ye dogo do kwa de France ge ulu de ko kubeta afa ku yugan ko kata ka bankuna utena foye Mali la parce que watira kelemena unse kata marfat se kata soda sube faga hélicoptère tambolo foi tambolo hali lunette vision nocturne niko kibas en France bibali hali Espagne ay avion de transport avion ye sans flaque am se kasoro parce que fou Mali ya mariate Mali boraka kelemena unsa hali Mali soldasu nu ba fe ka boyoro do la kata yoro werela fuka France nyini na ni terroriste nulu sona ubetaga hali ni soldasu be ka faga Mali on se ka ulika tout demain. Donc ulu te foi là enfana ko kukataga utale ayen organisé ulu ta fa ni mogo ka collaborer andun tara ni mogo minu ka collaborer oye mogo mi amba do ko machite se ka baga donc anga président ye condition fou ko ni ba fe ka barke ni malien fikanga horoya bonya ika don tigitigi ko Mali ba fe ka barke ni mogo mi aboke ali Mali interim iki bonya e uluko kuto bonya afana kukataka aye partenaire kura soro mimbo be bonya donc aye keliminanso aye keleke fo jamana aye jamana be minebi maintenant comme jamana minena bi ankangata étape verela démissionu na bora sandurula fanga werebe doala donc anga jetmine ke katanye fe donc mogo minum bafo go transition ku découragera nyebe wele blakato ukana décourager transition tebe abada inshallah mugo découragera sisa oui erreur de bekake nebe wele blakata bema beka faranyon ka kisigi ka jamana kuradila ka jamana ka sira kuradila nga malima donc malion kana décourager Mali kura bena tanye ne ba don tigitigi ko fe jamana do bala au prévu de gouvernement bola maintenant ni yaye mimbe ka kesisa avec AES jamana ubela hala avec CEDEAO jamana budora mais yu sisi Mali deka ni yaye ube keleke yorobela koronfe tlebife chamanchela yorobela o ka Malion décourager o ni jate meneke association ni organisation citise ko o état ka barade donc état minumbe terroriste sponsorisé o état ou état kele ou de état flad ou de be faranyonka ku demain ka bara do ke terroriste se ka minke o bode ke me bu dogo o kofe donc o la ne ba don tigitigi ni Malion faranyonka
ka courage di anga armée ma comme il y a que 2022 ambe soula mais nenye bo mogo dola ntlobe mogo dola ko angata négocier avec terroristes angata terroriste jamana chité dien kono mi l'affaire sera par ça ni terroriste be négociation ke dongodo balma ke minani goshi kiki kaka akika minon bemne ayerema nimi joyera abe fere ilade Mali terroriste yere anyemogo baw aya damne ni terrorisme le 28 juin 1990 utara Tinderman oui arrondissement do be menaka ka chef d'arrondissement Kantige amuso konoma ka Kantige ka prisonnier ou Kantige ka tilaka ta menaka ka gendarme faga et terrorisme be temoka mais o nyemago una na ke ko démocratie de tout ka accord signé noué depuis 92 fobi ay min soro accord la fouy terrorisme jense dron kata jamana be kien donc terrorisme ne a fo mogo minum ba fo ko anga na kele oye mogo minti histoire famu ou ba fe kanga jamana boshi ana terrorisme ba kele de iba kele kosobe fa ka se yoromina terroriste ou séparatiste ou be ka famu ku be min fe se ka soro kele la en ce moment ici ka négocier donc min be ke eta were bako gouvernement were bako enfana kanjo anjo yorola na yanjo anjora ni peuple ya ni chesiri katugu akaso dasuko ambena seula na la sona ya donné gafé qui maligne mo ma cabini le 27 février 2025 mumbe gafé inkono parce que nenye bala ubeka sira wunta oye kansegi ko ode kamane gafé insebe ka fuye ko an bena minka ubeka minke o ani ni tekele an bena minka o yemu terroriste e bateau de Tombouctou attaqué Domina kamogo bi woro faga sema mogo ko kulu dedo ode la an ya fo kulu e terroriste de accord fana aya black refe donc an bena ka kombe accord kuradla o accord kula ya bedla chogodi malio minun sona Mali gouvernement mouvement rebelle minun sona Mali gouvernement ani Mali région tobe faranyonka ka accord kula de la mimbe bla accord inona ole ku ko ke nebe nyebe mina ne nyebe papier dola ko un document pour la réconciliation au document kono unana assise nationale de la refondation mi mogo babisegi kanyogo hakili faranyonka ka sira nyuman de la malinye uyo black refe kata munta choumimbe cimetière là dialogue national inclusif minkera fangankoro tlela foy mo bala ani conférence d'entente nationale minkera foy mo bala utara udu de bo kana fo kulu de références ko Mali kura dla na fana seben ko ukatien fo Malion de am benamin ka oteni be ka fenwere bonin kono professeur do bala utara définition bauta ka bo google ne reyula yo be google law do wulu nyana ko kalandente malla kataw sebe juma ina bo ambe kumfin ka fo kulu bena Mali kura dla donc o de kama ayere sigira ka jatemine ka menaw o dialogue où délégué ministre Sugandi au 75% o font encore mogoye minumbe commission yere dirigé 100% o font encore mogoye ay jamana jumé la histoire kono fanga mbina o mogo de faranyo to kana fo mogo kura abeta sira enfe na ko mbe semina pour ka fanga mbina bo uba fe kansigi o de la ne afu contestation opposition ko kuma te hali parce que nato prémissaire akumbe ke dogo la te irane lawo ne bora prémissaire de wiye papier kinema ne yu jabi ko ne te soma Malion farala nyonka anga accord nyuma dla accord kula Malion bebe fara nyonka bebe somima mais kanado fen werala ni adora ta bonata ama jalo ke ninkama Sénégal nyemogo c'est-à-dire ne min fo ya fo expérience de la ya fo Iba de Tubabu ba foko l'opposition unie
les pouvoirs divisent. Qu'on a opposition là, on fera nyonka. Maintenant na fanga là, on fera. Kabini nous na la fanga là, ne a don tigitigi. Ku bena ko beke ku fara. Parce que oui, élection gagnée drone, ou commencera au radio la kafo. Oh, programme tout boulot, est-ce que bena ben? Katla kafo, il y a do hadamading, hali ni musu, ni deun, abe wati do la tenyon famu. Donc fanga kono ne a fon teriwe minumbea. Dongo do akwa kuma drone. Na ukumana abe nyon famu. Aflana au kadon na ufarla drone au jugu be saula. Bon jugu nyena kulu ka watisera. Premisi kuma fo drone be wulila ka fo au be farafara ka banyo ute farao ne dalendo ko Sénégal nyemogo. Ube na nyongo mne ka jamana tanye parce que ulu yere ka intérêt bala nous farafara drone jugu be sol ne afanga malio yere kaneto premisi la ne afo nyemogo yoya. Unko nan farala drone jugu be sana. Bon, nous farons la drone du gouvernement national. Bon, donc, ne peut que nous veuillons quand même black ou quand on mogo la main. Peut-être wati dora fin de kera madia doye ou ye kuma dofe mais ou beaucoup be black refe. Quand on va mener tout ni que jamana barakatani. Parce que ni Sénégal réussira au besoin benina.